Voilà, an lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni sangani ni wagati na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i connecté ne ye Sefula Media sanfɛ fɛn fɛn mana ni vidéo ye bɛɛ lajɛlen k'a partager diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la i b'a fɔ an y'a fɔ a ye wagati tɛmɛnen k'a fɔ an bɛna wuli ka se Seku Amadu Sidibe ma ne Banikɔ morikɛ kelen Banikɔ Amadu bi an wulila ka s'a ma Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu bi an n'an bɛna baro fɛn caman kan ka tila ka nɛgɛjugu sira labila diɲɛmɔgɔ bɛ weleli kɛ tugukan ani degun min yɛrɛ kan gɛlɛya min yɛrɛ kan k'o fɔ a fɔra ye mun ye Seku Amadu b'a fɔra f'i ye direct la bi m'a dɔn bi ta bɛna ja kosɛbɛ Seku Amadu a ye lɛriw d'an ma k'a fɔ semaine o semaine an n'an bɛna sigi ka baro ko caman kan se bɛ diɲɛmɔgɔ bɛ se ka bɔ fili la cogo min na parce que diɲɛmɔgɔ bɛ Seku Amadu ye page kan u b'a ye YouTube kan u b'a ye Facebook sanfɛ nka Seku Amadu yɛrɛ sigi direct la ani diɲɛmɔgɔ ka kuma je pense que Sefula Media de kɛra sababu ye Seku Amadu salamu aleykum. Wa aleykum salam. Kɔri baasi tɛ yen? Kɔri baasi tɛ yen. A kɛra fama ye? O kɛ bɛn. Nba. An nana ka na ɲɛ da maaw kan. O kɛra Seku. Min b'u fɛ k'a jaabi ka hɛrɛ lase u ma. A diyara ye. Sefula alhamdulilahi tando bɛ Ala ye. Bismillahi rahmani rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. An kɛlen kɔ ka kow daminɛ ni Ala tɔgɔ ye an bɛ sɔli danfɛnw nɔ Mali kan Kuresiw den a ye salatu k'a kan dɛ an Minɛnta den Seyidina Ali kɔrɔkɛ Fatumata bintu Rasulilahi fa Zeyidul Abidina anw ɲɛjɔ yɔrɔ wa Safina wa Habibina an ye sɔli k'o kan an sɔlilen k'o kan an m'an yɛrɛ fo ka dɔnni bɔ an nɔ k'a di diɲɛ mɔ fu falaki ani nafa anw y'an ta kɛ sa dɛ Ala k'o la dɔnnibaa min ye dɔnni dogo o ji tɛ aliɲinɛnkɔrɔ alijinɛ jɔra Ala ye ka fɛ k'a ba k'a di ɲumankɛlaw ma o tuma maa bi baara o baara la i ka alijinɛ ɲini o baara in na an nana an bɛ min dɔn k'a jira maaw la Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Mali la Bamakɔ Mundugula Farada Sabu Ɲuman Sogongan ni Malefiya tun tɛ k'aw sɔn sabu la k'aw marahaba ka kara ni nɛri wuli k'a bɔ adamadenw da la Ala k'an fanga se dɔnni ye tiɲɛ ye kɛ san o san don o don dugu jɛ o jɛ a bɛ denɲɛni kura wolo i b'o bɔ ma o denɲɛni kura in bɛ tila k'i dɔnni ta ka maa ɲumanw ɲɛji cɛ k'u jigi tugu an ka foli bɛ se an kanubaw ma balimakɛ sigilen don sisan Sako a tulo bɛ na n b'a fɔ yarabi Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye balimamuso caman bɛ k'an filɛ direct la n b'a fɔ o kɔfɛ Sefula an b'an ka sirifuw fo an ka yɛlɛyɛlɛnaw an b'u fo alijinɛ escaliers an b'u fo an ɲɛ jɔyɔrɔw an b'u fo Alakira ka du an b'u fo k'a daminɛ Tamani sirifuw la a Seyidi Sherif Sumani Madani Hayidara an ka foli b'a ye ka taa se Sirifu Sumayira bɔnnaw ma an ka foli b'u ye ka taa se Ɲɔrɔ a Sɛgɛni Ahamada Mawula bɔnnaw ma sirifu o sirifu tulo b'an na sirifu bɔnna bɛɛ Seko Mayi bɔnnaw Ɲaro karamɔgɔ bɔnnaw bɛɛ an b'u bɛɛ fo maa ka fisa maa ye dɛ su dɔw dalen bɛ kaburu kɔnɔ taga o kaburu zura o bɛ min ɲɛ ye a ɲɛnama dama ma tile ɲɔgɔn kan foyi t'a kɛ ɲɛkumu kɔ su dɔw kaburu bɛ min ɲɛ maa dɔw balolen t'o ɲɛ den dɔw bi balo ni sukɔrɔ dɔw dalen ye o tuma maa ka fisa maa ye an y'olu fo an ka jamana walejuw a dɔnnibaw an y'u bɛɛ lajɛlen fo a bɛ faamu ka bɔ yan fo ka taa gosi suwa la an y'a bɛɛ lajɛlen fo walejo dan bɛ yanni suwa la cɛ an y'u fo ka bɔ yan ka taa a gosi jɛnɛ Nana Wangara Imam Musa Fajalo ka se o bɛɛ lajɛlen ma Nana Kadija an b'u bɛɛ fo u dan bɛ kaburu kɔnɔ nka u bɛ ɲɛnamaya la Ala bolo ye a bɛ faamu o tuma an nana ka dɔnni di maaw ma
Amadou Siribe, mais Bango Amadou est bien Anna Carla Yorana, il y a fort téléphone numéro B 77 30 30 35 77 00 223 77 30 30 35 ni voulez gagner sur Amadou venir en trop. Sur Amadou a Kaneki Dado Sogo, n'a pas fait Sogo là. C'est Foula Soué ou Libali. C'est Foula, fin Chamami pratiquer c'est la meilleure kono, ni ko del jugo kurade kono, ita soleil. Ma del jube soro hadisa kenemo ngono. Ngolu fara le du c'est la meilleure kade. On ga shugo, oye kurane kului. Doniba beklubala. Nabila Isufu kanga joro minge dugukolo sanfɛ sugo ya alakali. Nabila Isufu ka maya kono sugo ya alakali. Nabila Burayma ka maya kono ani Ismail o ka maya kono sugo ya alakali. La ya faga mimi ke silame o fe sugo de ya alakali. Ama na wayulaw. Otumana niye Qur'ane ta ka laje suratu Bagara kono ibita yoro soray. Qur'ane ya lakali yoro chama shugoy bara minge shugora de kacha Qur'ane kono. Otumana ni shugora be Qur'ane kono. Otumana awnye mawludu ke alakira babangera o jara awnye. Awn sera ka soma anye la ya faga Ismaila tunganga faga akuma bora o jara awnye. Nabila Yusufu aka fem bela jele fora shugola awn dara ola. Ne mami nyi sigi kibi shugola otumana ibe ke joyi shugwe hakika salam alaikum aya janju shugwe ma salam alaikum shugwe wuli balli ma bismillah mala tanu ma mala baragada nyefa bismillah Amadou klubi la ban Amadou ka jigi kolongo na ka jita ginya kunai aha alhamdulillah mbale make ko ale shugora ala ka ke here ala ka ke here amina rabbi ni shugola kalila mami nye ma fe ibi konga foko ala ka ke here amina ka shugoro ka jigira kolongo no kata jita ka bonai opuma mbale make ko ka fai atara here mi nyini ala sona abe toro kono me abina hine soro ajugu sako e minya abe na hine o bela jelena odiwi nga ka nanfule abe ka tata sumaro de seke toro be kono me nanfule me na nafa ashugora ka kera fatoi kwa bina harijege do soro kami ala ya dama harijege mi nyogo soro aka fini nyini abe mami undo abalemaula aka fani do nyini ka chi umo Afriki fande yakabo saraka bi bo yoro la segebe yoro mina nu ya soro ube dugo sebe koro kiye ngani fama dama saraka bo di nyoma ya di jomo ba yere bonye mo dugo teki ni dugo mu ino na alabo de sebe ye otuma na ka finu nyini ka blaka na ja balemauma ku ka dugo kai nyina zaina ni ala sona ka bo nyina ningalo la kabla samere ningalo la amami ya kwa kuro ayre no ye ka soro shogo amaduma mun nashila amafura mu gudama aka shugo ingoro kadi malma yala me Ajala. Salam alaikum. Ma, bismillah. Ma. Gabon. Amadou Bango Amadou ayi foli me. Amin Arabi. Amin Arabi. Amin Arabi. Allah Akbar, tout le monde. Ok, foli jara mbalima ke ami fo ka Gabon kan be fi to la. Ba ka fo bela jele téléphone numéro be 00223 77 77 77 30 30 35 77 30 30 35 Dugumata Amadou numéro B 79 19 99 41 mo e WhatsApp du appel to golare direct it appel golare e WhatsApp da émission ko fi mo mana do Amadou la ani gelawo gelabe ma kan sogo dron tere sogo ko fe gelawo gelabi ga gazika siri de be kanwa
e wolola don dɔ de la wa gɛlɛya o gɛlɛya bɛ kan i b'a fɔ telefɔni na a solution ye Seku Amadu Sidibe de wa an bɛ Seku Amadu Sidibe de fɛ yan a ka di kan a b'o ɲini a ka bɛɛ ka gɛlɛya ban n'Ala ka jɛ ye salamu aleykum salamu aleykum salamu aleykum salamu aleykum Seifula ma bisimila ma i b'i fɔ a la wuli ni karamɔgɔ kulo b'i la an balimakɛ ko ale sugola ko a bɛ ka ji tigɛ o b'a yira a ɲɛ bɛ ji in da la an balimakɛ bɛ mara o mara kɛ nafolo la tuma min na a bɛ na se buguni waati ma k'a b'i jigi d'a kan a bɛ na ko ɲɛnama dɔ kɛ n'a ye nafolo in bɛ fosi fɛn dɔ bɛ don a la a bɛ cɛncɛn a bɛ wari ɲini tuma o tuma ale b'a ɲini k'a bɛ na kɛ min ye a ti k'o ye a bɛ cɛncɛn a bolo o de tɔɔrɔ bɛ k'a sɔrɔ wa k'a jija nin saraka tuma bɛɛ a kana fama nɔnɔ kɛnɛ saraka ma ka dɛgɛ k'a la ni ji bɛ woyo n'i y'a sɔrɔ ni ji woyotɔ don n'i ye bɔgɔ kɛ ji woyotɔ la bɔgɔ min ka bon ni ji ye ji b'i ɲamajɔ kɔni a t'i jɔ de o tuma dɛgɛ de bɛ kɛ nɔnɔ dɔ k'o saraka n'o kɛra ala bɛ dɛmɛ kɛ ka fara d'a kan ni woyo ye nafolo bɛ segin a bolo mais Seku est-ce que labɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka k'a ye labɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka k'a ye n'a y'o ɲini a faamuna balimakɛ i y'a faamu i bɛ a ka numéro d'u ma i bɛ tila ka kuma a yɛrɛ fɛ inshallah merci a diyara n ye ok k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka weleli kɛ Seku kan n bɛna gɛlɛya wɛrɛ min kan n'i y'a fɔ a solution ye min ye Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu a b'an bolo bi n b'a dɔn a bɛna bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya furakɛ bi Seifula n y'a fɔ u ye suko ye hakika ye wulibali don maa dɔw bɛ yen suko bɛ min ɲɛ adamaden ye hali ka furamugu minɛ k'i ko na a t'a ɲɛ ye maa o maa bi suko kana tulo kɛ suko la dɛ salamu aleykum salamu aleykum Seku Amadu suko ye wulibali de ye ne b'a fɔ silamɛw k'a lajɛ maliyɛnw k'a lajɛ ivoiriyɛnw laginɛkaw minnu bɛ Europe diɲɛ kɔ ka diɲɛ ɲɛ kan suko dalilu a fɔlen filɛ nin ye wulibali de don dugukolo sanfɛ fɔ n'an taara lahara ka na dɛ n'o tɛ suko dalilu filɛ a se ka wuli suko ye wulibali de ye kuranɛ kolo don wa wulibali don n'i y'a fara silamɛya kan a baara banna suko ye tiɲɛ n'i ye min ye suko la walahi maa dɔw alimami dɔ bɔra yan sisan a ko ale sugora k'a ye ale sugora k'a ye fɛn dɔ surasiw bɛ ka jigi da la a nana dɔrɔn ne ka garidiw nana jigi caman ba a ko Seku ne sugora in na sisan n ko maa filɛ alimami a ko n sugora in na surɔ an kana tulo kɛ sugo la sugo dɔw bɛ min tɛ ɲuman ye wa bɔn sugo dɔw bɛ yen min tɛ ɲuman ye sugo ye fasɔnw de ye o n y'a fɔ aw ye sugo dɔ bɛ na a bɛ maa sɔmi k'a fɔ i yɛrɛ kɔlɔsi sugo dɔ bɛ na o tɛ ɲa n'i ma saraka sugo dɔ bɛ na i bɛ nasi bɔ k'a yiri ko n'o tɛ i bɛ cɔrɔ sugo bɛ ten de salamu aleykum n b'an la n ce ne balimakɛ an b'an la tan awɔ bisimila sogo fɔ an tulo b'i la Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu tulo b'i la awɔ a tulo b'i la ne fa i bɛ kuma de kɛ ani kuma wɛrɛ tɛ bɛn bisimila non fini ma k'a la dɛ e ko k'u jɔ a ti kɛ ten dɛ k'u b'a ci ko nin e man ka nin ala la ok
Shogo. Naam. Ko a bɛ sogo cabinet taga la wagati dɔ a bɛ ka cabinet taga kɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ a ka bi cabinet kɔnɔ mais a tɛ bi a kɔnɔ. Seyfula min bɛ sugo ale b'a ye ale yɛrɛ ye cabinet ta kɛ wa. Ba yɛrɛ y'a kɛ. A yɛrɛ y'a kɛ. A yɛrɛ y'a kɛ. O ye maaden ye maa min ni ala ye a ladiya gɛrɛsɛgɛba de b'a ɲɛ mais ale ka gɛrɛsɛgɛ in bɛ na o n'a yɛrɛkɛli kɛɲɛna a bɛ na a bɛ tiɲɛ a bɛ na a bɛ tiɲɛ i bɛ cabinet bɔbɔlen ye cogo min o de ye kungow de ye donc o bo minnu bɛ n'a bɛ taama taama o la f'a b'i dɛndɛn a da fɛ a bɛ kɛ komi a ka tiɲɛ ka bi a kɔnɔ y'a mɛn cabinet taga rɔ o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi o de ye ale bɛ musakaw kɛ ten musaka minnu bɛ a ma prévoir minnu kɛli kama donc a ka nafolo bɛ tiɲɛ o de rɔ ko in bɛ nin cogo la i b'a fɔ n balimakɛ ye a bɛ sugo min na nin ye a k'a jija n'a y'a jija ni nin cabinet in farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn a mako bɛ ɲa mais nafolo minnu bɛ financer a bɛ ka financer ɲɛnako ani minnu a ma sigi ni ko minnu ye o b'a ka nafolo cɛn a tɛ mara mais labɛn bɛ se ka kɛ labɛn b'a la ka gɛrɛsɛgɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ donc ko in bɛ nin cogo in na Seyfula ni maa min sugora cabinet jala la gojala a fɔ cogo yɛrɛ ɲuman y'a mɛn k'a ye ɲɛ bɛ banakɔtaa jajalen bɔlen la tu kɔrɔ i bɛ na wari dɔ sara wari min dunnen kɔrɔ don fɛ nafolo dunnen kɔrɔ juru b'i la i ɲinalen a juru kɔrɔ kuma bɛ sin na wuli ten Seyfula fura t'o la dɛ i kɛlen gojala bɔnbɔlen ye tura ni sugora o la dɔrɔn o ye ko kɔrɔ de wililen i bɛna min sara ni sugora ko parfum fiyɛr'i la n'u y'a kasa mɛn i curonna i bɛ tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la i ma sigi n'a ye ni sugora joli kɛnɛ la fo k'a woyolen ye dɔ bɛ na kuma jugu f'i tulo bɛ don kuma jɔrɔ ka bɔ so i tɛ sɔn a don walima i kɛrɛfɛ mɔgɔw la Seyfula mɔgɔ sugo bɛ nin cogo la ni maa min sugora k'a ye ayiwa dɔ bɛ telefɔni ma bisimila ni Shogo Amadu Sidibe Baningo Amadu dɔnnibaga i ka cɛkɔrɔba dɔn Seyfula Shogo an balimakɛ ko k'ale sugola ale sugola k'a ye cɛkɔrɔba dɔ b'u ka dugu la cɛkɔrɔba in fatura a ma fɔ ten k'a ye a denkɛ ni ale yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ ka k'a ko o tɛ cɛkɔrɔba in ye dɛ o tɛ cɛkɔrɔba in ye awɔ koli min yera a la o tuma na o ye sugo la ji bɛ na ni futinɛ de ye awɔ ji bɛ na ni futinɛ ye ni sugora k'a ye mɔgɔw bɛ ka mɔbili ko o ye saya ye n'i ye maa min kotɔ ye cɛkɔrɔba a si janfara ka ban o ye mɔgɔ wɛrɛ ka saya ye mɛ cɛkɔrɔba in da saya in ka teli ka kɛ balima dɔ ye min man kɔrɔ yɛrɛ bon n'a b'a fɛ ka saya in dévier bari o bi dévier n'o fɔra maliyɛnw b'a fɔ sisan ko saya ka fɔra k'a bɛ wuli ka bɔ yen saya bɛ wuli kɛ n'o tɛ tiɲɛ ala b'a f'i ye k'a ye jogo ɲumanw kɛ wa k'a bɛ si sabatiya ni ala ye latigɛ jugu boli i kan n'i ye laɲini ɲuman kɛ o laɲini ɲuman bɛ kɛ sababu ye ala bɛ a ye juguman min ta k'a b'o k'i la a b'o bɔ yen
n'o tɛ ala bɛ maa dɔw sɔn k'a fɔ nin don ntɛnɛn don ntɛnɛn su n bɛna hɛrɛ latigɛ nin ma a bi kɛ fɛn bɛɛ ye a bi kɛ nafolotigi ye yan'o ntɛnɛn su cɛ sitana bɛ lo mɔgɔ dɔw nɔfɛ a dɛsɛ bɛ muso min yɛrɛ la ala bi t'o nɔgɔya ye a bi taa jɛnɛya k'o la dɔrɔn ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a ka gɛrɛsɛgɛ gafe in bɔ a k'a sɔɔri fɔ dugu ma o bɛ kɛ ɲinabolo o tuma na k'a k'a fɔ a ye n'a b'a fɛ a ka devier k'a ka tiga ɲini tiga kelen kelen n'a y'o ɲini a b'a jɛni fɔ k'a fin n'a y'a fin a jɛninen k'a fin a bi sɔrɔ k'a ŋɛniɲɛ d'a kan o ye fɛn ye a ka t'o sɛri ji dɔ la yen o y'o bannen ye ni ala sɔnna a ɲɛ tɛ d'a ko kan a ta bɛ kɛ ngulo ye kuma dɔ mɛn wala a fɔ n balimakɛ ye ten balimakɛ i y'a faamu sɔgɔma de min fɔ awɔ tigɛ i ma min faamu a fɔ a ye n'a kɛra doniyalaka dɔ ye k'a tɛ ɲimi dɛ awɔ n'a kɛra a tɛ ɲimi dɛ n'a sɔrɔ i ye dumiya a tɛ ɲimi dɛ kori tɛ dumiya a b'a tɛ ɲimi dɛ i y'a faamu ok a faamuna Seyfula ni mɔgɔ min sugola mɔbili kotɔ o ye sudon ye a bɛna don sudon dɔrɔn salamu aleykum n ce awɔ o ma e cɛ a ka sogo kan to i bolo sa ka taa ɔhɔn a ɲɛfɔ ɔhɔn ɔhɔn bon a ka ɲi sugotigi bolo quoi awɔ ale ta ɲi tigɛ bi k'a fɔ bon i b'a ɲɛfɔ ok bon an ka kɛ maa tɛ maa ka sogo fɔ yan awɔ o tɛ kɛ quoi o tɛ kɛ wala sugo tɛ tulonkɛ fɛn ye i cɛ sogora o awɔ i muso sogora i ba sogora i fa sogora o i b'a fɔ i ba ye i b'a fɔ i fa ye i b'a fɔ i cɛ i b'a fɔ i muso ye olu de bɛ weleli kɛ ni min donna i ka sogo fɔ a bɛ fɔ wala kɔrɔ bɛ f'i ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen a labilalen don gɛlɛya o gɛlɛya mana k'i kan sogo dɔrɔn tɛ gɛlɛya ka ca garizigɛ bɛ mɔgɔ dɔ garizigɛ siri bɛ dɔ kan n'i y'a fɛn fɛn ɲɛfɔ min b'i la sɔgɔmado b'i dɔn n'i yɛrɛ o a n'o ɲɛfɔ ye min a kan ka dilan cogo min na a bɛ kɛ ten nafolo tiɲɛ b'e kan e k'a ɲɛfɔ ba ye salamu aleykum salamu aleykum waleykum salam an ce ba bisimila karamɔgɔ kulo b'i la kungo la ok sɔgɔmado kulo b'i la inshallah a bɛ jaabi n balimakɛ ko a sugola ko dɔ bɛ ka mɔbili feere a ma k'a y'a ye mɔbili sɛbɛn tuma na k'a ye mɔbili lajɛ k'a kote dɔ garatilen don a fɔ a ye dɔw bɛ ka kun nɛgɛ k'a don dugukoloko dɔ la o dugukoloko in bɛna kɛ sababu ye k'a ni tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a k'a farati a k'a farati kosɛbɛ o mɔbili in dɛ i mana sugo mɔbili la tan ni koli taarɔ e tɛ k'a puse o tuma na o tɛ saya ye kun o bɛ kɛ dugukoloko ye tan mɔbili bɛ boli dugukolo kan cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ k'a nɛgɛ u bɛ n'a don dugukoloko jɔrɔ a ko ka teli bɔn u b'a teliya teliya k'a sɔrɔ fɛn ɲuman tɛ k'a curo k'a ka nafolo tiɲɛ u kɛlen kɔ ka wari dun dɔw bɛ na sendɛgɛda daminɛ ɲɔgɔn nɔfɛ k'a k'i janto a la dugukolo mana k'a bolo ni sɛbɛnko bɛ sen na a k'a ko ɲɛɲini n'a yɛrɛ b'a fɛ k'a san a k'a ko ɲɛɲini ko ne ko ten n'a kɛra a tɛ curo bilen a ka sogo in a bɛ mɔgɔ sɔmi
Awo. Ayo kea. Sebe ba bolo. Oh, alhamdulillah. Minira ima ibo yoron verfe ngwa tuguni ne ba fe daka bo kuma la peu alisa ikana bare bake fo ika verfe shugo min nale flela ni mi ma somi isago ala ka ikishi ala ki kishi mali nangara baw toroma aya mais shogo deme psika gen tigila mo bo deme be kaye na yo nyini ni mami ya nyini abike ni mi ma nyini mami o mori biya mi ma fo nangi deme o te shiko amadu ide ni mana mami o ba so ne bi ka kenyere nye ya e ta tande ne bulokui donc ni nana nyini ve ma kiyedi aho afanna shugo e wuli bali de anganga ka danzige okula shugo e wuli bali bali shugo karti bolé so ba sama fo bela so ta ban so appelle ta bana so bela jelewe so karti ta shugo madum di ta dola so ni témoignage ba dori waro shugo madum ma kuma nyogonya na akuma na dugu kuluko ga chere témoignage ga le kuma dugu kuluko dora o ko na mara la bo dugu kuluko do fere dirama de di so te galo cheme so gola a tient do bangene flasa imami dale ta la kirijugu parce que tirijugu do bi wa bia tirijugu ndale to kola olute ne sene ngo we bimbura ondo kanu ote isefula ko imo jogo de la je sababu yi ne yɛrɛ jɛɲɔgɔnw b'olu la n jɛɲɔgɔnw don an bɛ jɛ baara caman na ala y'o latigɛ ni u cɛ est-ce que y'a faamu o tuma na k'a f'i ye Sefula maa k'a lajɛ i ka sugo i k'a ɲɛɲini kosɛbɛ Sefula maa dɔw bi sugo o kɔfɛ a tɛ kɛnɛya bilen la ilaha illallah sugo dɔw bɛ yen o bɛ na i ma n'o nana i ma i tɛ kɛnɛya bilen kulo bɛ na o maa caman bɛ a ka bana minɛna de a ye sugo dɔ kɛ dɔrɔn a farigan y'a sɔrɔ wa maa min m'o wuli ka bɔ e da la Seko Amadu don dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ sugo fɛn dɔ la ni sugora k'a ye dɔ nana kini tobi wali ka sugo da kan k'a d'i ma o ɲɛɲini dɛ u bɛ maa don suya rɔ ten de awɔ bɔn n'o y'i don suya rɔ ten e tɛ se ka kɛ suba ye dɔ kɛ kɔnɔrɔbana b'i minɛ i tɛ kɛnɛya bilen a bɛ kɛ ten de est-ce que i y'a faamu o tuma na ni sugora k'u ye sogo tobi k'a d'i ma ka ban ni min ko sa i yɛrɛ fa kɔnɔbara bɛ funu ten dɔw mɔgɔ dɔw bi to ten kɔnɔ kelen san saba san fila kɔnɔ kelen kalo tan tɛ dɛ kalo tan ni fila tɛ kɔnɔbara kelen san fila san saba fura b'o la mɛ i ɲɛ b'a la n'a kɔnɔ kɛra maa o maa la a tigi kana bɛ gɛlɛya dɛ n'a taara dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn kɔnɔ in b'i mɛru dɔgɔtɔrɔw b'a lajɛ ko kɔnɔ t'ale la a bɛ yen fɛn dɔ de don donc sisan o min y'o ye ani maa dɔw bɛ yen ni sufugula birila o kun la i b'a ye ɲɛden ɲuman don nka ɲɛ tɛ yeli kɛ sufugula awɔ o bɛ kɛ o sufugula bɛ biri maa kunna o kɛ man go yɛrɛ k'a biri tɛna tɛ ɲɛkɔlɔ ɲuman don k'i t'i yeli kɛ ni bolo kɛra i t'i foyi ye o ye kelen ye sugaran bɛ don sen na mɛ o bɛ kɛ sugaran bɛ don sen na sukarafɛn bɛ don da rɔ i b'a a bananin mana na dɔrɔn a da bɛ jigin da bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ten fura bɛ nin bɛɛ la a da fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ kɛ baara wɛrɛ dɛ file kɛ file bara kɛnɛ n'i ye bara kɛnɛ a nasi bɛ kɛ ka barakuru ko n'i y'a ko n'a o bɛ sɔrɔ k'a ci sisan ni barakuru cira o tuma n'a fɛ i bi sɔrɔ k'a kɔnɔnɔ bɔ ka taa sigi kɔnɔnɔ bɔlen sisan i bɛ sɔrɔ k'a kabatumu ci o kɔnɔ n'o kɛra a kɔnɔna dɔ bi bonya n'a tigi tɔgɔ donna yen tile b'a fɔ a bɛ bɔ filengaba de don bara jabali bara kɔgɔbali o tuma ale jatɔ b'a da koro ta a da bi koro cogo min na a tigi yɛrɛ da bɛ jigin o cogo kelen fana
bara ko bali nga bi keti o donge ni mbara jugu ne kuma ke kuma ko folo la kuma jugu folo ni ya me ka fo mi de yela mai tona kuma gbanzan de a bara ne be ke barakuru ko bali la bara ko bali bara mi me ke fle na na shi barakuru ko ni ya ci ni ya debeli kala ka sigi kile la bara ba fa bi jadron fle dabi mosota e bata sora tigi dabe ngana ka ngana wa bara soro la de wala ma chama dabi jigeta ni o debeli be do na kera nyeda bebe deformé o e debeli do o kuma na ni ma munu mebo da kere danu na dabi neni boya abi ma ka majaduwa o fra ben bela kele ani ma munu me dabe kula ibi doye kurukuru fimani dobe kala na yoro mi shano e jibo no sera yoro mi do rebebo na ngenye vlila do be muruta abi fo mako da bo o e da e boni fe mi ya boni fe kuma wasolo marade wasolo mara koloni ndure ka jamana a boni fe njuk meedi da fiera mauma ka be go yuru yaro donc e boni fe no dibu muso furu kundi sa o tugo la mari kuno ya ka muso furu sati me mali yote ya o club na o ngande ma munu soro la ngoro sisa olu kotere me munu me kotna olu bado ka muso furu sa ali shini dube malla ya afuru be dunga futi se kasa na furu sare bado e bicho uli baldo o donc sisa me ni ya sisa furu mi mado ntishindo so cliff la bibo bara de teka ke afamna o kuma na fe ka fo moye shugo ka karti blale do ali shini ubene ko shugo ko inode mo ma fam do re ne wele bi na shugo wolon flange nye shugo tange a wari be ko wari dima ngo no shugo karti bolé do no ne shugo karti fo de ko takal kurade shugo wolon flango bo e o wari calculer a o jodi neti shugo dado kaluko mais ne na shugo wulo vla me fo on a che ya sa dobola donc sisa o mo be sisa do en wele vogali chima sisa nye shugo yoro inji oma shugo be fo direct ka fo shugo karti bolé do aye ota no beka ay vogali wore laze ye min chima sisa manga shugo ka yola ene kunye shugo kanje modi ha bon mi me ka fo moye amambale mo fo franzika o ambo fo to ko jugute ni ngoi no de shugo ba famila no go u se go bela franzika o franzika ala se go la ka kla ku kla franzika o mu kla fly ni ma muso ro ka che ya ko sebe ka teme ko me ta ndodi madon so amzo ni ma cha me ma kele ne fem ke bama ko ya kata franzi no tara obi mu no so bi ko bi do bi to ga ne fo sa o do bi na pma ne fet wo ka na fa ba so bi ne dundo mbe keto e ka gabakuru kiru klibo ne bo me a ne bi sigi kula jedi bi pma ka so bi ne bi kla ka fo ne ga so na me o me ne so mi ngle ko ka jara bi ko be fo to ka na ne o mi ngla ne bo bla to ka o me ni klo jumenyi ngal be avec la kana o abafo a shewa maru ne tise ka fo kanya bamananga imbi ta kunje kuma ne bita so aka bamananga esigu ka bamananga jeli ka teme ne taka alaje ma franzika afla voilà donc ka foli ke ivoirien la ivaro ya mai ambale ma ivoirien mbufu murana kaw amburana de ka boko de wari ne o de formalien nyana no ya o ka ko che ya ne dala ne bi banula de metanzi nga jamana ka de ko de wari nga jamana mi mvurumuso fla be boy fla bibo ya oh donc apaiser les dos ni mali frati dromi ya ma ko de wari nga dugu amalata ata chugodo voilà donc ko ni je bebe ka fe do fo an mobi ala kana mine amu amina rabbi je kana mali mine nay mama bine wele ka bo jamana wera be ka fo sheko malien tu kama babunya sheko malien ti do malien taw nyono do uti haidara do uti buye do bebi nefo donc malien be ka munke malien ata nyele sa aya réfléchir ne be ka fo on go fe bi seku daka jamana bitonga jamana ne me ka fo on go fe che batrawle nga jamana ne me ka fo bi segara mara mola ka jamana waliju bora jamana mino daleme dugulu mina je bebe ka fo on go on mabi ko wari kumi seli jamana min go fe Senegal Burkina bet ma fo ko
o kora jume do bep ma fo ko ba mali ma seli foro ne mali ma seli billahi ma jamana shikundi seli ni o kunde ya silamɛya donna yan san ba kelen ni kɔ ka kɔn jamana caman ye i bi jamana jamanadenw fɛ yan sous région na yan i ka kalanbaa fɔlɔ ye darisu dɔ minɛ mali kɔnɔ yan tiɲɛ tɛ yan Seko Salibu Moritani Seko Salibu ka kalanden hakɛ min bɛ yan ka bɔ Bamako yan fɔ kɔn min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamanatigi ka dugu kɔn misiri dɔ bɛ kɔn dugujukɔrɔ misiri surumani nzelila kɔnɔ ka bɔ kɔn ka yɛlɛ o bolo fɛ ka don buna ninnu ni dabakalaw ni jimi yɔrɔ ninnu fɛ ka taa an y'o bɛɛ kɛ maa tɛ kɛ ŋana ye ten dɛ o tuma na n'i y'a lajɛ ne b'a dɔn ka fɔ de dɔnni tɛ sɔrɔ i sigilen de mais maliyɛnw k'u ɲɛ de u k'u ka maabaw dɔn mais maabaw dɔnni ala bi dɔ d'u ma u b'u kɔnɔ gan bari mun kama dɛbɛli jugu tigi n'o dira maa min ma bisimila an b'a ni su an b'a baasi t'an na aha an b'a ah bon alhamdulillah aha amin rabbi amin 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 ali lahara jɔ don a tɛ mɔgɔ dɔw kun ye o ye tiɲɛ ye an balimakɛ an b'i fo a diyara n ye n balimakɛ i ka an balimakɛ an b'i fo ni ye seereya ye an balimakɛ ye kuma min fɔ a y'a mɛn fɛn min ye maliden bila ni dingɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ tulo bɛ anw na anw ka kan ka mali ta a compte bari anw faso ye mali ye ne sigilen korolen don bari mun na n maloyara dɔɔni nka ne ti maloya ni n danbe ye ba mali ye min yɛrɛ kɛ n'a ye bari n kɛra hɔrɔn ye ka kɛ danbetigi ye n t'a fɛ ka yɛlɛma ala kana den bɔnna danbe tɛ den min na ala kana den bɔnna den min bɛ majamu ni ma lagosi den min bɛ majamu ka jogo jugu da maa la ala ka n'o den bɔ an na ne ala b'o bɔ an na ala ka n'o balo Seko Amadu n'o fɔ ala ye Banigo Amadu n'ala b'o den bɔ den min bɛna anw buruja k'a jira ko nin bɛ fara mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ mali danbe bɔ a la an b'a ɲini ni ala y'o den d'a ma ala ka n'o balo maa kan ka waso ni danbe de maa kan ka waso ni gɔkulo ye fɛn min ye maliden kɛ tan nata don bɔn ni hasidiya donna nata jukɔrɔ dɔrɔn baara banna maliden kɛra tan kodiwarikaw a y'a faamu senegalikaw a y'a faamu minnu tulo b'anw na ka bɔ jamana tɔw la a y'a faamu maliden bɛɛ tɛ nin maliden bɛɛ tɛ dɛ mali ma tiɲɛ mali bɛ yan mali ɲuman bɛ yan anw nana san joli Seko Amadu nana ne sigi mɛ in na halisa dɔw sigi mɛ dibi la ko an bɛ ka Seko Amadu ko ɲɛɲini i fara i yɛrɛ kan i ka diɲɛ ɲɛɲini i ka nin to yen ne nana bolo fila don ɲuman juguman wahada in n'a ko na jidani sira in ye fila ye ɲuman in ala kan k'o dɔrɔn ta b'a ye mais dɔnni min dira Seko Amadu ma ni n kɛra juguman kɛbaa ye ne ma taa ni aw yɛrɛ dɔw bi bɔ a la dɛ donc ne tɛ juguman kɛ
Allah kuli hali ala ye flami dirana konga kelenda ne nyuma de ta o de kama shu ala be ni jo abaka fendo chi kana fo Sheikh Amadu ninge mawye ni ye ninge ni ye juguma nga kanoke neti juguma nge no te dame be maliye la de wa maliye kabu menata ni nata e jongo jonsoro bara chena chedo de la kana dono Nabila Isama akoni nana kalali no fe nana kalade yala Nabila Isa ko amao ay drobe sababo misalla akota ngwa misakana iklobe kmaina drome saba kwa kata ngwa misa atara ngwa misa yorala cheye ngwa mikungile nusrala anana se Isama kana ngwa mikunfla ira Isala ay kmaina me kanyade maliye photo fle nyana kisa ingagele anana kana ngwa mikunfla ira Isa ya fle akeka wari mingume bula kanga ngwa mikunsa ba de soro ayi kali ala na kira la ko min soro la ko ngwa mikunfla do o yoro di be ala ye nyokome kungolo aglale ka ke shanui ka jigi ka bo sangolo la kana jigi ka jo Isa koro ako Isa nyeni nyiki ye iyame nyeni njiki iye nwamimi ni ayasa ngamo demo aye nwamimi nzade iklobe pmaina nwamimi nzara mo mi ndaye kungelenye nyokome kungolo aka Kongo aka shanu dodoma minda kembe ka kunfla dum aka shanu yere kungolo bara kuturu domo che yi joro o yoro be ako Isa chena ne kunfla dum parce que nyome kungolo nyira tetamunga iye pmaime nyokome kungolo yira opmana Isa ko bashi tala nyokome kungolo inda ikata ay nyokome kungolo indoni kakle katama atara se kungola futna be nyogome kungole no fe ayi daga suno yoro dora sega ko jugu do nana che sabado kana dali ko wa ko do sega ma ka shanu le ya u ya kunti po ka shanu indaleta akana ka nyere mo ko saba o kala yoro mina u ko kuma bana u ya wari bo ka di kele mo ko ta dumini saka amina anfa na nya anfa mi so ta na nga shanu wa so ro ya le ko ni ngunji ka le samafi abato janvaro atorala kele indara dumini sa ay dumini sa pmamina ayi miri akopmana ninde kele e posoni kena kana ninji chefla imo no lu yodu no sara ne kele be shono inda ayo chefla mfana yisigi apo ndari ni ndara dumini sa afo nanye labe ni nana nga bika kunji ama flati shono ingla ulu fana ulabe ka le ko ale nana pmami posoni be dumini na kana sigi uko kete dumini ka ko ne dodun sogone ne dodun sirala o chefla uyu kale ka pro yoro mina kale fa ka da ka sama ka fli ka nyon vla ko nderke ako an vla be anga dominika anga shanuta anga ta uye dumini nge ka ba mi ga vla be u da ka saka shanu kungulo fana talechu malide fleni ala kan kishi malide ki ifarati de wasanga wasa horo ntemena ya kanga masake ubunya kanga famu bunya kanga muru bunya kanga waliju bunya olu de temena jamana ino ya amoko be muna mali ko seka mine kono wano kera jede banfle jede tme ka mali de fle ku wa afrikiya afrikin loshi abe mali fle de mo de fay ni mali chena bogo afrikin loshi chena pe o korotere mali ka bamananga imbe fo Senegali abe fo Côte d'Ivoire abe fo Niger abe fo Niamey abe fo Cotonou abe fo Togo mali ka bamananga imbe fo Ghana ibi jamana la ni global ni serala ina me yoro dola e mali adate aseti kada mali ku madine kono maga ngono katajo ko tebeya tigebeya no ya dai sugo ya dai maga ngono madine ne sigile kanu joli aseti tebeya tigebeya katedo dia ne kongo maliya ka wari nyini sirafo maka ya ne kaba ko yara donc maliya ka bamananga before yoro maliya ka nga laje ka on na misaga mine kono ala ko kanye anye dugo ke ka nyini fanga ala ka sinsu ala ka jamana inde o ko fa ambi doni ji anya fu nyana ka fo navulu barai kamina mamuganda mamuga dafara tew faka chamanyela ka ne ubwala jo e me do bolo be o tike fenyu
ala ye dɔw da o tɛ fɛn sɔrɔ non dɔw bɛ yen i siri fa denw na fo k'i sa i tɛ kɛ nafolotigi ye dɔw tɛ kɛ miliyɔnɛri a tɛ kɛ miliyardɛri ye ala kana n da k'o si ye koyi ɔ mɛ min m'a fili ko ka nafolo baara k'ale ɲɛ a bɛ minɛ bɛɛ mɔ de ye a tɛ minɛ bɛɛ mɔ de ye dugawu tɛ minɛ bɛɛ mɔ n ko dugawu dɔ don tɛgɛ ne ye maa min ye tɛgɛ hakɛ min ne y'a lajɛ n'i y'o kɔ segin ne tɛ se k'o hakɛ fɔ ɔ bɛɛ ta tɛ dɛ gɛrɛsɛgɛ ɲini furani dɔ ko i k'i sigi ten waasi i ka sa sutura rɔ bɛɛ kɛ mɛ gɛrɛsɛgɛ tigibaw bɛ yen mɔra dɔ taara hali tilegan in na n y'o de fɔ o tigi ta ka ba ta dɔrɔn o bɛ sɔrɔ ka maamuga in ta se fila an b'a kɛ ten an bɛ maa mugan da nafoloko la n'o kɛra an bɛ sɔrɔ ka muso mugan fana ta denko la ni muso mugan o ka baara kɛra u bɛɛ ka fura bɛ bila ka di u ma ni ala y'an kunna ja a muso den tan mɔgɔ mugan na a mana gɛlɛya cogo o cogo maa 16 wali 14 o kan ka den sɔrɔ ni maa min ye fura in min n'a m'i ɲugu ka fɔnɔ nege gɛn i la e k'a min dabila e tɛ den sɔrɔ an bɛ n'o de kɛ fana donc ni min kɔnna min donna a la o tigi fana b'a la a faamuna k'a fɔ jɛmɔgɔ bɛɛ maa mugan nafoloko baara 70,000 Sogamado a bɛ don kaliwa la n'i sera k'a ka nasɔngɔ d'a ma n'i kɛra hɔrɔn ye n'i ma kɛ hɔrɔn ye fɛnɛ e ma kuma dabiri o sa de e m'a fɔ 70,000 n'o Sogamado a bɛ don kaliwa la n'i sera k'a ka nasɔngɔ d'a ma bon dɔ ye ne wele i ko kɛ an bɛ don o tuma na n ye euro 100 ci ma donc i ko k'i ka nasɔngɔ ye ko ne dɛmɛli de b'a la euro 100 i b'o da dɔn a tɛna kɛ 12,000 ɲɔgɔn ye wali 100 murumurunin b'a kan k'a y'o ci ne ma o tuma na ko n ka don ni ala sɔnna n di ɲɔgɔn ɲanfa i tɛ sabali maliyɛn tɛ di ayiwa o tuma na ko min bɛ yen jɔkɔrɔ e ye kuma min fɔ fɔlɔ tulo t'o mɛn dɛ min fɔra laban na o b'o de mɛn donc sisan k'a f'u ye nafolo baara batara ko tɛ ne y'a fɔ maa min ye n k'i se mɔ yen a tigi ka ca dɛ n m'a f'u ye i sen bɔ bɛɛ ko tɛ o kama den ta nin n bɛn'o kɛ denko ta in mana ban a tɔgɔ di kɔnɔnabanaw an b'o fana ta kosɛbɛ kɔnɔnabana o mɔgɔ kan ka caya 20 ye i ta maa 30 parce que o fura in ka ca kosɛbɛ n m'o d'olu ma kunkolodimi ti ban maa min na o fana bɛ kosɛbɛ an bɛn'o fana bolodaw ye ani kuru funu mɛ tubabuw bɛ funu dɔw opéré o man ka opéré o kuru kan ka faku de k'a gɛn mɛ depuis tubabu ko t'an sen nɔ kuru min tun bɛ yen n'a tun bɛ fɔ ko yere o tun ti fo wa mɛ a tɛ nin ya kuru bi fo kɛ mɛ n'o bɛɛ farala o bɛ ɲɛ bilen ya muso dɔw bɛ jamana kɔnɔ anw ti maa tɔ fɔ n ye nin kɛ karisa a bɛ dugu in na o t'a la mɛ i bɛ jamana kɔnɔ a muso in a taara aranefu la k'u ko fibrome b'a kɔnɔ yen ko kisɛ 30 ni joli k'a kan ka opéré muso ye ne wele ko opéré nege t'ale la dɛ n k'i tɛ opéré bilen i ye Sogamado sɔrɔ i tɛ opéré k'e kɔnɔ fununen bɛ ten fura in ne taara alhamdulilayi n ka taa analyse kɛ k'u ko a ma ko fibrome k'a bɛ yeli la n k'a ma ban i ka maaya kɛ fɛn bɛ se ka kɛ opération ye donc sen 2 o bɛ yen kelen n y'a dɔn dɔw dɛkulen don duko daliju bɛ du la o sen 2 ala deli dɔw bɛ yen k'a daminɛ du la ka se mobili ma daliju b'o la n y'a dɔn dɔw b'a fɔ Seku Amadu ale yɛrɛ ka mobili ko an tɛ foyi faamu e b'o faamu cogo di ne m'a f'i ye wa n ko ne de bɛ n ta kɛ n yɛrɛ ɲɛ moriya y'o de ye a k'i yɛrɛ ye dɔw bɛ u bɛ ka kule n'ala ya ale yɛrɛ bɛ sin ka baara jɔ ka maaw gan ka yɔrɔ ka jan i bɔ yɔrɔ ka jan o lamɛn n da m'o la mɛ ne de jigi b'a kan ka dɔ kɛ n yɛrɛ ɲɛ donc n'i b'i mɛrɛ ne kɛrɛfɛ n ka dɔ k'i ye i b'o de kɛ i y'a faamu donc mobili baara in n'a échoué la dɔ bɛ sokɛ nin la n'o échoué la dɔ b'i wele ka so d'i ma ten nin ye karamɔgɔw ka fura ye mɛ Mali karamɔgɔw kan to yen i ka nin karamɔgɔw a bɛɛ ne sɛbɛn bɛ Bamakɔ la fɔ ala jɔn kelen kelen o kan to yen n t'u fɛ teriya la n t'u fɛ jɛ la u kan to yen pewu
ay be kulo be na la de ni tay dine ko ngando mo de mali dine karamogo olu ko te de anga foti nyere dine nyema e tongundigi mais a to nunu ka ngalo yala make che wali kati sigi ka doni ba were mangu tu che pour que mo ka te fe ki balo an ngando mo te doni de ni se prevula ake ote nyode fo ni Cheikhou Amadou ko ni mena obena okume wele la ko verizi do kumbora fa do fe ala kana se ya ne de ayi nyafu yi ko ka saraka bode no ma me ukako bubulu nga verizi ko mesa gaka billahi bana mimi je kono ayira la Cheikhou Amadou la kalo sheki amake ya fo je me bana nyere minye bana nyere minye mesa gaka ka fa ye billahi bana njufle nous ya me ku jija ukane toni fa obibe daru ne je dla kaba hali ni Cheikhou Amadou te samba kema atoko titun je kono ya bli doni tira hakli mo ma kala lew ma famulo ajiru mo bana njube jamana muna Europe do verisi bara ere uluyi bana togodi anka maniye dew anka kodwari kaw Senegali kaw ka damene Somali Djibouti Sudan anka dew sara jiro togoya doro koko jiro togo doro hali shina do hala shina do saya trasi mai o ma alatiya alabi shu kele libi dumambay libi kada fika jamana dumambay aye cho anga ilofo ko nanya na de ninga manyine ni jamana dumambay hali ordonnance ti sara jamana mino e fraje jamana franzi jitemi jamana mino no calculi nde kurande mino no ma calculi hali nanga nufia obi calculi chloro bola o calculi la franzi jamana foga yoro dogira ko café mi yoro ta unfeya ibe beni horo do ka daraka iba do afe uwilila kana fika jamana daji ka daji mami fara kutu aro ni ala te matado nanye ne vo ba fa e dado politique la tita ka bwana la ima wolo kanjo politique la jere be mena politique ko ne tuwabu ka mawe oyipungudi me unana au nyagasa kada fika jamana nyagasara kana Mali bla tasmala ka Niger blala ka Burkina blala ka Côte d'Ivoire blala Europe be se ni fungo ko anga dew meshi nenela ubishi kartoka ubishi glaw sigaliye mauka manyima ko bekono papier te dumo bara te duma opmana dew usale me ko jikono ube kambo munungona oni kaso be kaka donc na fora ko ni mebe Italie be France be Hollande be Allemagne be olubu yere kalama umasa ali salu be ka o bana fura nyini ko bana fura be soro butoli ni dokono kata pigiri sama okona o kanu yere seke ngalila alama no ba fe ka bana fura go ka Cheikhou Amadou nyini ngal no ma nyini ngal ngalila alala dona faraka ate noya akan Cheikhou Amadou mi fa banango ga ego Allah le témagé interga sege banan to kan tugunne variant anglais oh aywa ale rebe France aywa ngolo la Marseille ote Algérie frontière nga atena enveya ame amalema ke fo ka barkada a jara interge ambalema ke amba fo ka barkada ni Europe mako bala banenka ba dishiba o jamana u yere ko dishiba flate yo wallahi li junudu li wahidul qaha ala de dishiba kele jama tigi sangolo la ani dugukolo mawde ala no ba fe banenka ba ala e chechen mi nyira Cheikhou Amadou la ne bode do chechen me yaw
Malien sera ya kura sera ne a tete dimo wa bana ina blemanu fura ka ba fi mo njoro ana kla kan zigu ka debiti ya mais so chenchen la benero ka di mama mo go besama wari manyini law ne ma fo ngoni mi segera bunyami okete ya a tete me ya o ala de ni nyira ne la de o tete inde be ya o de mi ko inde kume o de kera a jamana blemani munu fleni ya president ne anye boroke shugola ta ne ya famo ngibi fara mali la wa ka be fara mali la ngabe mali bla ku be mali bla mingali aka je do atimere dugu do bi na je ite ni blemani ye mali ngono wallahi ubi boya ala be mali la fia bari tasuma fala chevale babolo jibe palangono alimeti pake ba du fakono yana kata jibo yoro dola abe tasuma bla yoro dola ala kan kishu toro donc ye ko ni fu ka papier ni bara yoro danga deuma munu me kasola ubolo no ye kamboy ka tu bloquete o mana o ka bara ni sebe uduma no mo ke ala be wulila ki jo wallahi furatu soro banaina europe ti fura soro jango ameriki ka dogo ina ngu tese u kanu yere segasa tigi yere de bora ki jo no e dugukulo ni sangulo tigi a jole do sisa no ye labe nga abukele e famga ali famo bon chinois ala chinois sara no ka cheye o de kama e bana lege ka sama ka boy u ka cheya munga ma ye manyima ko minge jie kono folo o puma na farafi be yoro mina nini ngoy puma dasrala ne bana ko induma donunu nyere singoro ala jonga farafin tuba ulabi anga farafin munu me baraka hotel la do ani yoruba nuna u ya be bloquer marché te barela otea mais tuba oublier kala je femme sa uruka afira ala kama sa ku desero la sa obe chego amadu de ni nye abado mi nyira la na cheche meya ali cheche abole ka so krefe ki seli adoko flenge ngali la alala bana indesi ka dukono ane ni fo dien yo so témoignage là coronavirus be gas wati ni mina na shofera malla ese ga se fle kun na quarantaine o me akundi ati so ani mboso mi mora ko wari kala mo go wora ka dukono awati jabiba min file fle mimi ga filmer sisa be ado a be joro sabu ko do kun quarantaine fo sho ya fo ado asro ne kura sho ga chenjana ado ngo sho gon joro le roshine me ga ta tefi nyafi nga che u foiti na ye so na yi soro kuma ala ne do fili kuna voilà ado tra tefi ga foiti ko venete ala ta ka jonmanji do se fla na ta coronavirus kuna ne de nana kana ka jenyero suma mana ko jugu ke jela wa kira ti boble me kuma be ala na madamo mi ma nyejiche ngalila ala la neta kunwe ni ye shego amadu sako ke ay je kono mani mati senyomo hali polisi ni zanda meri abebi datu ni ne sako kala wallahi ma bi fengo fendu akake minji mimo opmana bana mimbe afura de fole ni ne fop mamina nye do emission la he shego amadu karamo do be ogogo kuron verji fura babolo inemina ne ma fa fura bi ne bulu koyi ala ye fenyira na ka bana fanyana kalo sheki ka kwanye ka fura yira ko ni ye ni ngwani ngebi seli ka cheche chekato ni ya haya kala ki kona ka bai ka fami kona ka ba bana intesi ka fami shi otu ni ka dukono o fura de kala ne o so ne o fo jenyana nga nye doye o gome ku jo he shugo do sahali do masaiti ta ka bwanala ika kire femi vo ibino la gbeshi ko kora ke kara mo bai terela nde mana kai urato shumo ne ala kira ko boye fura e acheriki kutuba bola eche awo krafo ni kira ko yoro ko boye fura e in kolongolo bola ni kira ko yoro ko chejanya e awa alijine do e ni manja samara janyi ni ki ligiba mais ala donde ala kira kanuya mais ala donde ala kira la degeya e bina se ka ala do ala kira coronavirus na la de coronavirus na la mais coronavirus fle o ba nyini mi suratu karamogo klobena o sigele me dongo do nyon nen la Facebook sanve atete ya ari YouTube ka coronavirus na na ala ya ci akacha sam bakele anikoi Qur'ane jigira abo de kono suratul mudassir ayo aya dayele suratul mudassir
ya yuhallimu dasri e chembe brifini koro kum vlik faizirni ikam baba ikuro sira usura ine kudu aba kone nukur ala ko di buru fera domina ka do na ke ko gelenye kafiru bolo ko na temena ko matina tobile mi matubi ngol bale ne ko do jemli ko tew atna coronavirus ko bale ne ko do o tara qur'ane tafsiri yala man ka ke femere an yere te min nobli do ne re wele do na e shego ngunamu mani ni fe ate kalake ngo ka kalaba ko ngi itala je kanangala ngo mashi bando kata ne yezigi ngo wati mase mina kan nimero bo ka wele ni ya soro mi soro ka ne fa daro koroti na ka wele daro ka tu aka ala ya ke ne nyina loko o afleke ala mane da juguma ke kamo sa ne tise ndese ka juguma ngede o tuma na korona versi fora qur'ane kono klobena aya ka dogturu be fra nyanga u ka surati mudassir na ta u ka dayele uba ye suratu mudassir na kono nokor burfiali mimba kono je kona buru fiera domi ka do beke tire gelenye kafiru ma kona temena ko mogoti na soro bele fo beka tubi ka kesilame no borala opmana sa janeme dew munu mana saro sisa olu tale janeme kono alijina dew ndeme ndo bolu yi akoma salaka kumu fi sakara akomu nyaw se tasumaro yabi alijina dew mu nyini katani ubena alijina dew njabi akon munye mawe ngunde seri joba ufe angunye maude haramu ni halala ando wuluma angunye mauye ande yatimo dumina nga na volo tichuda wa udumini ba amita suma tuwila Allahu akbar angunye mauye sarado anyo ngalo ndigia hata ta nali yakina njoro la fasa ya anda ndegemo coronavirus nana ni ndekamo do ma segi nene ko furai ala de o dirana me mawerete an la gbeshi nokoyi ikamaliyo de be o kede wa afale ni re minyu jawko me alabe ya de sogo marube siyoro mina alabe ya ngalila ala mi Muhammadu daka kekire alabe ya nami ka wori nyini mode fo mai dameche an gode je ka lafia ni te je lafia ko amba nyini alafe alabe munu kuna nguya alaki nu fara nyonga amina rabbi je ka lafia obe an mo o pense ko o yoro ajara show ami ira fu ko sebe be show ibaro bagilu chamami ay sa mo do be wole la bo sugo aduma ga wala ba show anga ke sa do be yoro bagilu watan so be cha do wole show akadi do sugo kelengele na ni man fere fe wa fi e joli shugo kelempe ni ba fe ka shugo dengele vo wa kele o wa kele do ni e shugo ko binani ke kalo kele o te wa binani o no ka no wa tan fly shugo ga do do mani watan fe bagilu be watan fla ukacha do bo me wa kelengele boli wa no ko sebe se fula ko bini njugo la ambe ala deli ka fo jenyana jeune primaire no ye les jeunes primaires du Mali où ya dira ka fo ko bara nyumangelaw ko kado luye ko kuma uye medeta no yi jonyo ya before mi mo ko trophée o ko fe ko chiwara tableau bu bolo ne rep mani nyanyi folo parti ko ubina tableau di ka trophée di ka chiwara di ubino dinema ni alay alamisa donjirana o ko ubino dumo o kuma na mundugula na dalamini welelendo mundugula dara farada manakoroni jatula shenu kata gbeshi bangilinda ana dugu to munu meya darani chele fokata gbeshi atoy tokoydi balani ni ya ne ta dugu to nu ndogo do re bangoro ya mene to do o kuma na ani kungoja wala ko be welele no Sheku Amadou Kadala alamisa do 10h à partir de 10h olu ko ubena kana jonjo duma o kuma na nya nyini fana Mali député Kangara mata aniko fana bena ko kana dugaw nyini Sheku Amadou fe asuma da kele ku kalifa alakamo député ta aniko ma nyini ala fe no ka fanga kunye Mali ko ala ku ka fanga nyawulu no ka fanga kunye jamana nga suma ala ka nyawulu uka fanga na kunye malidenw nga nyero suma ala ka nyawulu ala ku magonya uyo danaya min ta ka danga me uro uyo danaya min danga ka danga me uro ni mami nana kaungi deme ala ka mo niye foso nyinge amanyi ala fe ka fanga ala ka korota ka fanga ala ka korota wa Sheku Amadou de sindona ala ka mo malikula
o kɔrɔ ye jumɛn ye mɛ maliko la ka kɔrɔ mɛ k'a fɔ assemblée dɔ bɛ nin kalifa o dugawu bɛɛ ta o fatuya bɛɛ ta o talen kɔfɛ kunkolo kunkolo mɛ n'i don jukɔrɔ ni min y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'o ɲini i b'i tulo don kuma ye bari ne dilagosilen don Mali yɛrɛ kɔnɔ jamana wɛrɛw bi ne wele ko Seku Amadu ko kuma e tɛ yen wa o de b'e kɛ o kuma Mali bɛ mɛ n k'e ka faamaw bi ne dɔn ne ye nka o commencé mɛ ka n yɛrɛ dɔ sɔn mɛ m'a f'u ka fɛn mɛ n da dɛ ne tɛgɛ in y'o de ye maa ka laaya tɛ n ka so i ka laaya saga a tɛ ne ka so mɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye ka n faso baara i kan ka fo o la faso in baara cogo a ka ɲi fɔlɔ an bɛ Hayidara fo nin na k'ale ko faso baara cogo ka ɲi dɔw y'o fana yɛlɛma k'o yɛlɛma faso baara cogo ka ɲi k'o yɛlɛma k'o kɛ mɔgɔ minɛ cogo ka ɲi a tɛ taa ka bɔ an ɲɛ wa dɔ kɛra nin woloki walaki in na sa wa e yɛrɛ k'e bi to yan e yɛrɛ ba n'i fa sara a ma mɛ i bɛ turuturu la i bɛ na sa hali mɔgɔ tɛ b'i saya kalama jama i tɛ foyi de ye a ye sabali sa o kuma na fɛ n bɛ min fɔ nin de don maliyɛnw k'u farati bɛɛ ka kɛ hɔrɔn dafalen ye komi kɔrɔlen anw mansaw tun ye hɔrɔn ye Manden n'a fɔra ko Manden ni ala cɛ maa dɔ bɛ Manden nkaya fɔ e tɛ k'a fɔ Manden maa dɔ bɛ Manden fɔ e ti Manden dɔn Manden tɛ kulo ye dɛ Manden ye hɔrɔnya dan ye o tɛ yan Manden ye hɔrɔnya dan ye n'a fɔra i ye Mandenka den halala ye Mali den Mandenka den hali n ko k'a min bɛ bɔ n ko Manden sɛbɛn de don a tɛ Mandenka rɔ n'i y'o halala ye walahi i kan ka segin i yɛrɛ gɔkolo ma Mali ye gɔkolo ko di ka n'i disi bugɔ n'i yɛrɛ ka kalan ye i bɛ min kalan nin ye n bɛ ordinateur dɔn n bɛ téléphone dɔn n bɛ nin dɔn informatique o ye wale fɛn ye taa n'o ye mɛ n'i m'o tugu danbe la labanko jugu i mana fɛn o fɛn sɔrɔ i laban ye Mali ɲɛ yan anw bɛ yan o i kɛra tugamange i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ tugan fɛ anw t'o dɔn tubabuw ka fɛntigiw b'o dɔn mɛ n'i nana yan ka na immeuble dɔw wuli yan ne faso de ye yan ye yan de ye Mali ye an b'i dɔn sisan nka immeuble ɲinina cogo min na n'i nana i n'a sɔrɔ yan wala faamaw tɛ sigi la nka dɛbɛli dugutigiw bɛ yan dɛ donc farati de don o tuma na an bɛ Maliden bɛɛ fo bɛɛ k'a lajɛ maa o maa se b'i sa kɛnɛ kan min ta ye ŋɛniɲɛ ɲuman ye ala ka na n'o ɲuman ye min ta ye juguman ye o kana pɔ tigɛ sabu o sabu b'o jɔ pɔ kɔfɛ ala o b'e bolo subiɲɛw tigi o bɛ ala bolo kuranɛ kɔnɔna o gundo tigi o bɛ ala bolo m'o de fɔ samiru tigi ruwani jinɛ tigi o de ye ala ye o tuma na maa o maa ta ye ŋɛniɲɛ juguya ye o kana pɔ tigɛ ŋɛniɲɛ ɲumantigiw ala o bɛɛ la na hɛrɛ la u ka n'u ɲɛ da médaille jitɔ ka alamisa don 10 heures Mundugula farada sabu ɲuman sugonga ni malifiya kuma ye nin suga jara an b'i yɛrɛ fo ka walawala di diɲɛ bɛɛ ma suga maju ko sogo kariti san 1 waa 12 n'i sogora n'i y'a wele a b'i ka sogo bɛɛ kɔrɔfɛ sogo ɲɛnamaya don i ka bɔnɛ mina sogo la i ka yɛrɛ mina sogo la i b'a fɔ dɔ ka dugukolo ko ɲagami a sogo dara la sogo y'a fɔ a yɛrɛ y'a sɛbɛntiya olu bɛɛ i ka kibaruya caman mina sogo la k'i bɔ olu kunpan na i kana taa don erɛli la a ka kan i ka sogo karitita sogo k'i bɔ fili la saraka min b'a la a k'olu ɲɛf'i o tɛmɛnen kɔ nafolo baara maa 20 wɛrɛ bɛna ta 70,000 a b'a kaliwa kɛ n'i sera k'a ka nasɔngɔ d'a ma ka bonya i b'a fɔ maa kelen n'o tɛ u b'a fɔ k'u kuru jɛlen 70,000 n ko e tɛ maa kelen 70,000 maliyɛn tɛ wa maa kelen 70,000 k'i fara nafolotigi ala ka hinɛ na koyi k'i fara nafolotigi kan o la i bɛ dadɔnmaa bɛɛ kan ka jɔ ni di kɛlɛ ko tɛ bilen dɛ n'a y'a lajɛ i bɛ se ka n'a baara bɛ se ka ɲɛ a b'i tigɛ lajɛ wari ye 4,000 o lajɛlen kɔfɛ n'a y'a dɔrɔn i ni nafolo baara in ka kan n'ala ka jɛ i bɛ intégrer i bɛ don a la maa 20 na a b'a kaliwa kɛ n'a y'a kɛ o kɔrɔ ala y'i ka nafolotigiya latigɛ o tɛmɛnen kɔ denko ko bɛ maa min na maa 20 fɛnɛ bɛ taa muso min bɛ yen ni denko b'a la maa 20 nin semaine kɔnɔ maa 20 maa 30 denko bɛ maa min na maa 30 kɔnɔna bana bɛ maa min na maa 30 papier ko bɛ maa min na jamana kɔfɛ yɔrɔ papier ko gɛlɛya de bɛ yen o 40,000 maa 40 bɛ t'o fɛnɛ la ani baarako gɛlɛya bɛ maa caman na o fɛnɛ bɛ jamana kɔ kan kɔfɛ mun ma baara sɔrɔ maa 40 bɛ taa fɛnɛ 40,000 k'a fɔ nin bɛɛ prix fɔlen i bɛna Seko ayi salamu aleykum Seko nafolo baara ye joli n ka cɛ a bɛɛ feere ye dɛ kana Seko tɔɔrɔ bɛɛ ka vocal caman maa min ta ye sɛbɛ ko ye maa si kana vocal caman maa min ta ye kulonkɛ o minɛ ɲininkali wɛrɛ sabu a bɛɛ expliqué ka ban
au coffre vocal chile ka to so ko manga vocal la mama la me enana ma ba kele so oh dara kurati ko invogele ya kusebe parce que so ko to nyafi ah bon nere bulu bon be yere mo shiri parce que nere ko ni ala mane dajuma ke kama mais ka do be ne to fe ala mere wala iti horonyi katemeneka wa nere ti horonyi ni ambe malide ambe bandami do bokulu bila o benyere la horoni nyamakala ya we mali kono ya dame do de nde nyamakala do we horonyi na a horo do we tieta o dongi nete buruja kono mi kan vogal la me nani horonyai vogali keme woro ne keleme ko la me fata nyini ka donoa atika kawnyana kawnyana anya be fa anya be dese ka dese muno fla fambe telephone na ninde ka telephone saba be kule fi bi boli ka gu ko ki yere nyini ono bi kesa o te bashi o mo mago benna o te bashi nga do be allo chegodwa ngodle do mais abi fumbla réseaux sociaux ka ate mo lame ate mo ka sifukalita ate maire pe ne ba fa ngo ma ba réseaux sociaux ka me mo to ko ta ko karsa ka welelike ni ma welelike amaba ni ma ke amaba o kuma na o sera kelero isabali ani islamé ni horo mi barela ani chrétien mo andu anga ke ali biklena nene chrétien dot me barula ya ne ko amango chaiti nanga koloshi ndodo ikana ayi jaka yele ko bifsa ya mais chogo sa nga do be boron kuma est-ce que morabe ne chrétien do ga amogo sinela moria o de me ne dai chrétien do ma usai kan kurubli me no kero chrétien do ma usa odi me wule bali tewa selin de koy ni ala che selite me ko de fa morano moria be mais écoutez moria do beke ni e mori ke yere la bulo ko na e na ko ala to be de ni e mori moru ye kalwa gele ono ba soro ni jine orobo do sigile do mais amo au be wele ko ala to do nanga daka di mosa barawutu e ala ya sama uruje ala ya kasun kasai ala ya yakara zibo e ala ya samiru e ala ya anga to gunuroti hamu saka ko hamu kala ham bayrati yasu to ala ya o mimi na ma joli mi ki kene ma sigiletu ki joli jaka boyro pew ebi je katati ka je katati idona ebi tasati hamu saka ku de boke ni hamu nanima ni hamu urdi ema sa murde fato manjabia utese ka urdi mine koyi musoko to tise ka mine so tise ka mine kalabanji namara to jambanji hashidi tise ka mine abe komi dozo ke ka dozo ya dozo chenyuma wali soma ke nyuma puruka ka jonyuma ka bare kai fa ka so ko ledu do bala ani boli nje ledu te kloede donc sisa oluma kunda nunu shitise ka amene donc jine ke ni ya wurdi ji eni mi madala moro morsigi make die kono shoga marudi afo nweleke ikanna nga wurdi ji mo ikata wurdi ni ya wurdi li ji ngalila alala isabara nda bi game le shini wa furate mashigolo shoga maduko adaya ya ta kalfana humu yoro dobe na nyo dashi kai bi kene ya me note ni ya mene hamu sega ku hamu kala hamba irati yasu ibi twala ka twala so kono na beshi ferete kake ngokolo bai ni foto ba korobore me hake de bala ngo hada du bala ni ba bi haga mi nyinyi mali mori biso keblia bekende benendo aru ka muru shiede kati sigi bogo no ka fini bumu kanga lo doktike ko tu bo te mori ayu mori ke kanga tonodi ikanga toro de ne fle ya sa au de bene kasuya suno be ya ne bu bela lip madola ngo ne anga dinenyema do adinenyema arete parce que abangre fe ne o kap ma me dono ko dokon domo sheko ko eta shika wudi dai e kwali du klamo ki be ebe demisanu ni muso wuli ka ele so sambe ka ba wola ka ngo obo azana ki sigile to abo sheko hake doni tina sorola danga to ebi hake doni di ide ka suno ke ni sarabu ga kunya muso ko ina do alabi fube ke suno la ka suno ma ba do dayore kaburu e sibri nyengele takatake suno ka bi ka soso fa o ma mu mai o ma lahara eta ya wuli kaldan flasidi wuli ki jo alai ni ta kando akado ma unyini nga shoba amadu fle ni ne fle ne o defo e ba kala ma ton ne tse ka ton sigi ko woni mo were ton sigi ni ne tse
bari ne ala ni ye ne bila Bamakɔ ko ka mɔgɔ ɲini Mali tɛ maa million mugan wa wallahi ne ma da ne bɛ maa million 5 sɔrɔ koyi ala maa ɲuman ni maa sɛbɛ sɔrɔ man di koyi o tuma na ne mago bɛ min na o ye maa sɛbɛ di wallahi maa sɛbɛya ka di n'i ye maa ladamulen sɔrɔ i lafiyara o tuma n'i ye morikɛ ye bo kɔnɔ mɔrɔmɔrɔli la jinɛ Europe dɔ de n'a bɛ ka kuma o Sanbiru a tɔgɔ di o fɛnkɛ Hamu Sagakun jinɛ n'ale bɛ na de kan kelen n'a nana kan na bɔ tan kunkolo bara 30 ɲɔgɔn bɛ sin falen tan de a ɲɛkisɛ b'a bɛɛ la n'a y'i kunsi morikɛ ɲɛ tan a bɛ kule ka kɔlɔsi fili n'i y'o fili dɔrɔn fa donni la wa i tɛ kɛnɛya tugun ne ye moriyaw de olu bɛ yen o n'i y'a da kun dugukolo yɛrɛ yɛrɛ bɛ na n'o kɛra nɔ cɛw nin ka fari koyi bi ne wele tuma bɛɛ lazimu dɔ dira ma ne y'a da ka min kɛ dugukolo tun bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ ni ye ne y'a bila cɛw e y'a bila cogo di i ti bɔ yen wa hɛrɛ de bɛ na ten han jinɛkɛ kelen nakan de y'o ye o don kɛ sisan o dɔw bɛ na n'u nana e yɛrɛ t'u ye yɛrɛ mais u ni jatigɛ sugu bɛɛ bɛ na a ti kɛ ten ɔ kuma na fɛ maa ko ten k'e ka hɛrɛ sɔrɔ e ti sɛgɛn a ye moriya ɲɛɲini yɔrɔ la kɛnɛ bɛ ka nin bɛɛ datugu Fabuyita lezi kɛfara moriw ka daliju dɔ don Fabuyita lezi kɛfara n'i kun y'a sɛbɛn fɔlɔ ka wurudi daminɛ sani dɔɔni dɔrɔn i bɛ kafiri nafolotigiw de natɔ i nɔfɛ o tɛ ya mais sisan nɛgɛ bilen k'a da tasuma kan ko i k'i sigi Fabuyita lezi kɛfara Fabuyita lezi kɛfara n'i ma janga a maa nago fɔlɔ ye anw ka alimami dɔw ye o kɔfɛ moriw i b'o n'u ka jalamugu ye ka na salamu aleykum o salamu aleykum bila sugu ye salamu aleykum a faamuna Seku donc an b'aw bila yan ne yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ ye nka defo de yira an na f'an ka segin an kɔ n'an seginna an kɔ mɔgɔw b'an kɛ misali de ye misali an kana balo ɲɔgɔn na a diyara ye Seku Amadu an b'i fo kosɛbɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo i b'a fɔ n y'a fɔ ye cogo dɔ tigɛ lajɛ wari ye 4,000 nafoloko ye 70,000 papier ko 20,000 voilà mun ka bitigiw da gɔmɛ ka bila kilebi yolo la an'u ka so u b'u tulo ci o de kan or que o bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ sen dɔ sigi mɛ k'e y'a ka so daminɛ n'i y'a daminɛ kilebi yolo so dagɔlen bila yɔrɔ c'est fini a tɛ laban daga kelen pe o de b'a sama Seku Amadu b'o de don n'an ye 40,000 ye b'o de don ye an b'an balimakɛ fo nin yɔrɔnin na Mandela ka bɔ Faransi jamana kan a y'a ka ɲi sa Mandela an b'a fo Mandela Faransi ni Ala sɔnna an bɛ Mandela fo Mandela Sise an b'a fo Mamadu So an b'a fo fulakɛ Fama fulakɛ Nafama an bɛ Mori So fo o kɔfɛ Serifula Duba o tigi an b'a fo o pasi voilà donc Amusardini ka selili communication an b'o fo an bɛ Sanɔgɔ fo Tarawelenkɛ an b'a fo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ maa o maa dɔw la an tɛ min dɔn an b'u bɛɛ fo Amusardini cɛ don maa o maa tugulen bɛ Sirifuw kɔ Isufu Rahamani Jamakulu an b'a bɛɛ lajɛlen fo ani ce ani taama ani baara Ala k'a sara kɛ alijinɛ ye Fatumata Bintu Rasululahi kanuba musow an npogotigiw a n'a musomisɛnw n'a musokɔrɔbaw Ala k'a bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ komi donfɛ Alakiraba Muhamadu kanuba cɛman n'a musoman minnu se dalen bɛ Emira Limuminina Zulu Fakari o ɲɛmaa dɔ ye an b'u fo k'u barikada Ala k'an bɛ suru alijinɛ kɔnɔ Alakira n'a somaw bonya kama salli ala nabi an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu aleykum warahmatulahi taala a kan bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ